bɛ ma sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara miniti 30 Kayikaw fɛ yen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye anw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara ye dɛmɛ di ba kɛ ni dala dumunifɛnw ye k'a ɲɛsin tamaninkaw ma o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma l'ordre des vétérinaires ani association des enfants de militaires résidant au Canada olu ye dɛmɛ diba kɛ k'a ɲɛsi finitigilaka minnu tanyana k'u denw to n'u k'u ma orphelin dɛmɛ in yɛrɛ bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 3 ani dala dumunifɛnw na a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisado marisi kalo tile 5 ye Madi Awa Kebe ani Abdoulaye Jara tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la i n'a fɔ jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta bɛ deli k'a fɔ ni k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin finitigilankaw somɔgɔw minnu tora fasojɔ baara kadira kɔnɔ jɛrijɛkuluba 2 bɔra ka o wele in de jaabi ordre des vétérinaires du Mali bɔra ka sefa wari miliyɔn 3 de di service social des armées ɲɛmaa ma walasa k'a tila sɔrɔdasi cɛsabagatɔw ni yatimɛw ni ɲɔgɔn cɛ o kadira in kɔnɔ sɔrɔdasiden minnu bɛ kalan na Canada jamana kɔnɔ olu fana ɲɛ dɛmɛ kɛ ni kana balow ni wariw di o de kama ordre des vétérinaires ka ɲɛmaa y'a jira a ka laseliw senfɛ ko olu nana jamana ɲɛmaa ka wele de jaabi ni ka nin dɛmɛ fara ɲɔgɔn kan ka na an balima sɔrɔdasi musow cɛsabagatɔw ni yatimɛw dɛmɛ an bɛ yan kun min na a latigɛ don parce que ni mɔgɔ min bɛ kow lamɛn i bɛ kow lajɛ i b'a dɔn jamana bɛ lahala min na n'i y'o taabolo ye k'i sigi n'i tilala k'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ min ala barika la b'a mɛn sanfɛ a ye a kɛ su tile a bɛ dɛmɛ di mɔgɔw ma fan bɛɛ i tɛ se ka sigi dɛ o de k'an y'a fɔ an ka mɔgɔw ye an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ekɔlidenw b'a la ekɔliw b'a la an ka laboratoire baarakɛlaw b'a la ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka wari dɔ sɔrɔ an ye miliyɔn 3 an y'o fara ɲɔgɔn kan donc an nana ni miliyɔn 3 ye ne ni ka jama ka na a di bɛrɛ tɛ mais ko daminɛ don donc an y'a fɔ fana an bɛna kɛ sanga ni waati ni min b'an bolo ka di ka kɛ Bamako ka kɛ jamana kɔnɔna ye an bɛ tɛmɛ olu fɛ ka a dɔn a bɛ di cogo min a bɛ di mɔgɔ minnu ma sɔrɔdasiw minnu binna Mali dɛmɛni na olu ka denbaya an ka denbaya donc an bɛɛ de ka denbaya don maliyɛn bɛɛ de concerné len don Mali ko in il faut k'an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan pour ka se ka ko kɛ mais olu minnu ka denbaya bɛ yen u ye mun kɛ u ma fɛn kɛ o jamana bɔbolo la ni jamana jɔ de nana n'a ye walasa ka laada latigɛ sɔrɔdasiden minnu bɛ kalan na Canada jamana kɔnɔ olu fana bololankolon ma na nin dɛmɛ min ye a tako 5nan ye a bɛ tali kɛ balo suguyaw caman de kan i n'a fɔ sukaro makaroniw tulubidenw olu n'a ɲɔgɔnna caman k'a fara enveloppe symbolique kan u ka nɔnabila ye jamana ɲɛmaa fo u ka wulikajɔ la ka ɲɛsin an ka finitigilankaw ka denbayaw ma nana service social la bi denko de y'an se yan ani jamana ɲɛmɔgɔ ka baara n'u ka kɛwale ka fantanw ta ka falatɔw ta ka jamana bɔ nɔgɔ la an nan'o sira de kan an den minnu ye fɛnw bila ka na n'o ye Général Pujugu denmuso ye o ye Mari Pujugu ye ani Général Burulayi Kɔnɛden n'o ye Bintu Kɔnɛ ye u bɛɛ ye Prytanée kɛ ka bagu sɔrɔ fo ka taa Canada ka kalan kɛ u ka t'u ka san 5 kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ u bɛɛ furula ka denw sɔrɔ alhamdulilahi rabil alamin mais u ko olu tɛ ɲina armée Mali kɔ olu dɔw de don olu faw bɔra yɔrɔ min na olu yɛrɛ fana b'u sen da u sen da nɔ la ka da sira caman kan ani fɛn nana tulu nana makɔrɔni sukaro ani wari u y'o d'a ma ka na n'a ye ka na di faamaw ma directeur de service ma a k'a di minnu cɛw sara ka hinɛ se olu ma k'u kana kɔngɔ kana min nɔgɔ halisa ala ka ɲɛtaga d'u ma ka ɲɛtaga di Mali ma ka jamana bɔ nɔgɔ la ka hinɛ kɛ minnu tanyana ala ka badabada danni nɔgɔw ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la service social des armées ɲɛmaa ye jɛrijɛkulu 2 in fo u ka nin hakilina ɲuman in na jango nin kalo barikama in kɔnɔ n'o ye sunkalo ye an bɛ kɛnɛ min kan o ye
dɛmɛ di kɛnɛ de o dɛmɛ di kɛnɛ la groupe fila de nana dɛmɛ di service social ma k'a k'a di cɛsabagatɔ ma. O groupe fɔlɔ o ye ordre vétérinaire du Mali olu ye $3 di ko k'a di cɛsabagatɔw ni orphelins ni blessés de guerre ma. Bon groupe filanan o ye sɔrɔsiden mun bɛ Canada n'u bɛ kalan na ye n'u faw ye sɔrɔsiw ye dɔw bɛ an cɛma dɔw bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔ la olu de ye wari fara ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔ ni malo ni tulu ani sukaro ko k'o san ani ka 1,000 da o kan ko k'o di cɛsabagatɔw ni orphelins de guerre mun faw tɛɲɛna kɛlɛdaga la ko k'o d'olu ma. Ni fɛn di fila min filɛ nin ye nin bɛ a yira ko nin groupe fila bɛ ordre vétérinaire du Mali ani denmisɛnnin mun bɛ kalan na Canada k'u ye président de la transition ka kumakan mɛn parce que président de la transition ko mɔgɔ fɛn fɛn Mali ni malien de ye ou bien Mali teri de ye n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc i k'i miiri to Mali la i ka ko kɛ i bɛ se tɔgɔ b'i bolo i ka se ka Mali dɛmɛ pour que an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ a ka se ka ta ka bɔ Mali kan. Donc ni groupe fila olu y'o message u ka lawali nin b'a yira k'u y'o message de mɛn donc o de y'a to u nana nin fɛn ninnu di. Donc an bɛ min f'u ɲɛna an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dɔw k'u ye u bɛ bolo bɛ baara mun na ou bien u bɛ kalan mun na Ala k'a bɛɛ taa ɲɛ. Kawalodina k'a fɔ nin kɛnɛ in kun cara ni dɛmɛ minnu dira n'o ye wari ni balow ye ni ka sɔrɔ ka remise symbolique kɛ ka ɲɛsin finitigilankaw ka denbayaw dɔw ma. Tasibila kun kɛra ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ni civiliw minnu taɲana k'u to fasojɔ kumabo la. K'a daminɛ marisi kalo tile 24 na ka taa bila marisi kalo tile 26 la Université Ahmed Baba kelen n'u ka ɲɔgɔn kunbɛ belebele labɛn u k'a ma colloque scientifique international a baaraw bɛna kɛ CCB la ka bɛn ni alamisado marisi kalo tile 5 ye. Kafunɛ Bacili ani Dramane Malika sɔrɔlenw don. Sanfɛ kalanso min bɛ wele Université privée Ahmed Baba ka tɛmɛ ni u ka kalanso ye min bɛ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira kalanw kofɔ sanuko pétrole ko u n'a ɲɔgɔnnaw a kɛlen bɛ ka lajɛrɛba labɛn min bɛna farafin jamanaw ani diɲɛ selege naani jamana caman ka fɔ ɲɔgɔn kan Mali la Faba la Bamako yan ɲinini ɲɔgɔn kunbɛba dɔ don colloque scientifique international ni jamana minisiriso damadɔ ka bilasirali ye i n'a fɔ komi dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw koɲaw kalifalen don minisiriso min na sanfɛ kalanso minisiriso min bɛ sigida kɔlɔsili kunna ani kuranko minisiriso ni kunnafoni di kɛnɛ min sigilen filɛ o bɛ o ɲɔgɔn kunbɛba in de baara foroba nundon kofɔ tile 3 kɔnɔna na ka taa marsikalo tile 24 na ka taa se a 26 ma dugu jukɔrɔ nafolow baara ɲɛdɔnnaw olu de bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɔcogo ɲuman na fɛɛrɛ kura minnu ni olu kan ka bila sen kan ka bɛn ni bi tile lako ye ani ka sanga ni diɲɛ yɛrɛ taabolo kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la subahana mansin ko farafina tilebinfɛ jamana 3 AES jamanaw kɔnɔ kalanijɛ gansan tɛ jɔyɔrɔ fila de bɛ école bolo a jɔyɔrɔ fɔlɔ o de ka kalan dɔnniya di denmisɛnninw ma ka dɔnniya di mɔgɔkɔrɔbaw ma mais o dɔnniya dilen kɔfɛ fɛnɛ kalanbolo sirafara filanan ye jumɛn ye o de ye n'an b'a fɔ ko ka ɲinini kɛ fɛɛrɛw la fɛɛrɛ min b'a to jamana ka yiriwali bɛ se ka sabati cogo min na olu kɔnɔnaw de la an bɛ to ka activité manifestation scientifique dɔ kɛ an bɛ to ka ɲininikɛlaw fara ɲɔgɔn kan malidenw b'o la mali dɛmɛbagabaw b'o la jamana wɛrɛ mɔgɔw b'o la o bɛɛ n'a ta il faut que an ka sigi ani baarakɛda minnu sigilen don sanu bɔ kan minnu bɛ sanu bɔyɔrɔ ani pétrole bɔli ani an ka jujɔrɔ nafolo bɛɛ lajɛlen bɔli minnu bɛ a siraw sigi sen kan c'est à dire que ka a sariyaw sigi sen kan donc an n'olu ka sigi an ka kuma ani minnu fana bɛ na ni nafolo ye ka nafolo don fɛnw kɔnɔ ka financement kɛ pour que mɔgɔ bɛ se k'u entreprise kelen n'o ye banques ye an n'olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka sigi tile 3 kɔnɔna la an ka se ka kuma ka jateminɛ kɛ diɲɛ taabolo kura la
colloque scientifique international ni o ye ɲinini lajɛrɛba in ye laɲini min makɔnɔnen don o de ye nabaga minnu bena bɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ yan dɔɔni kankuruyali kalansow jamana marabagaw dugujukɔrɔ nafolow baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka sigi kɛnɛ kelen kɔnɔ ka hakili jagabow kɛ ka ɲɔgɔn masala ɲɛdakura be se ka di baara in ma togo min k'a lajɛ fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen kan min be baara in kɛtogo ɲuman kofɔ k'a ɲɛta ɲuman sabati sigi in kɛnɛ kan dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw koɲaw kalifalen don minisiriso min na a ciden kun be yen nɔ a ye Mali jamana maa ɲɛmaw ka dɛmɛ ani kɔkɔrɔdonni wale sɛbɛntiya université privée Ahmed Baba ɲɛmɔgɔw yɔrɔ an ko ye a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka dɔn a ɲɛmɔgɔya kɔrɔ a ye chose qu'il a accepté bi vraiment nin yɔrɔ in na n bɛ professeur Amadou Keita fo kosɛbɛ kosɛbɛ n b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ segin k'a fo a n'a ka équipe vraiment depuis an wulila ka s'u ma ka na nin hakilina in f'u ɲɛna su fara tile kan u ma sigi wa hali rendez-vous t'an n'a cɛ n ye message ci a ma dɔrɔn monsieur le ministre an bɛ fɛ k'i ye a b'a fɔ a ye na n'a sɔrɔ a ni premier ministre tɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ni président tɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni k'a b'a ka cabinet la a b'a fɔ a ye na nin wagati in na n b'aw reçoit k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinini ɲɔgɔn kunbɛba in n'a bena farafin jamanaw ani diɲɛ jamana wɛrɛw kafo ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ tile 3 kɔnɔ a bonya n'a karama talen do ka kalifa Mali jamana kuntigi la furancɛrɔ fanga maa ɲɛma général d'armée Assimi Goïta kɛnɛ denfa jala o dilen do AES tɔn jamana 3 minisiriw ma minnu ka caw be ɲɛsin dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw ma I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛ tɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madani Aidara ye dɛmɛ diba kɛ k'a ɲɛsin tamaninkaw ma dɛmɛ in bɛ tali kɛ da la dumunifɛnw na a baaraw kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 3 ye a kun de walasa u se k'u ka sunkalo tigɛko ɲuman kɛ cogo min na Kajatu Tarawele ani Abdoulaye Jara ka sɔrɔlenw don faso kanu o ye limaniya ye bastandeni ba madani de ale min ma ɲina a bɔ dugu kɔ n'o ye tamani ye ka sangani ni sungalon barikamanba in ye a ye ladala kilen kokura ni ka wuli ka suman ta ni ka sɛbɛkɔrɔ ni tamanikaw la walasa tamanikaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sun don hɛrɛ ani lafiya la cogo min na karamɔgɔ ka nin ko in an ɲɛ b'a la Ala bolo le b'a la ka sababu kɛ mun ye parce que nin du in kɔnɔ yan o tɛ mɔgɔw ka lakale ye dɛ dunan kunna ni to tobira yan dunan kunna bɛ bɔ ka bila ni dunan min nana a b'a dɔn fo Ala sɔnna anw yɛrɛ kɛra o seere ye anw yɛrɛ tun kɛra o baarakɛbaw ye nin dunan nana ne yɛrɛ le tun bɛ dumuni ta yan ka di dunanw ma bon ni karamɔgɔ bangebaaw y'o kɛ ni Ala y'o o dɔn karamɔgɔ ye fo karamɔgɔ nana ta kɛ ale ta tɛ to kunna ye sisan fo ale ta b'a la ka kɛ bɔrɛw ye sisan an b'a ye dɔrɔn Ala k'a bolo le bɛ karamɔgɔ ka ko la nin dɛmɛ min dili shiriya la tamani alimamilakaw a diinɛ ɲɛmaw fo ka taa se tamanika bɛɛ lajɛlen ma a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ nafa la silamɛya kɔnɔ ani adamadenya yɛrɛ la ni ka sɔrɔ ka wale ɲumandɔn foli kan ani duwawu don ka kɛ ka ɲɛsin Seydi Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya ma faso kanu ko ye limaniya ye diinɛ b'o fɔ mɔgɔ dun Ala ka dɔn k'a fɔ i ye a ka jɔn ɲuman ye o sɔrɔ i ka limaniya fɛ n b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni i ye baara kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw na sun kɔnɔna na hali n'i y'a kɛ waati wɛrɛ min tɛ sunkalo ye baraji min b'a la ani sara min fɔlen don a la diinɛ ka fɔbaw fɛ o ka ca fo ka dama tɛmɛ surtout i y'a kɛ waati la waati min bɛn ni mɔgɔw haminen don du ka baaraw kɔnɔna na ka bɛn ni kalo barikama ye tamani yan dɔn an b'a dɔn san caman ni ɲɔgɔnnaw bina nka kɔngɔ ye ni a ka mɔgɔ fa jigitigɛ de b'i fa fɔlɔ mɔgɔ i jigi dara a kan k'a fɔ i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ i ka mɔgɔ fɛ wala i b'a sɔrɔ sɔrɔcogo wɛrɛ la o b'i hakili sigi ka ne ka dugu nisɔndiya Haidara y'a daminɛ ne t'a san dɔn depuis ne tɛ yen ko alhamdulilah ne gɛrɛ la donc an b'a fɔ n b'a dɔn Haidara kunun a y'a kɛ bi a b'a kɛ sini n b'a dɔn a bɛ kɛ Ala barika la ale yɛrɛ barika an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a seko n'a dama jira a y'a k'an ye Ala ka n'a dɛmɛ Ala ka n'a basigi a ye an ma mɔgɔ ma na fonctionnaire fara maa wɛrɛ ka dugu kɔnɔ bɛɛ de bɛ balo in sɔrɔ n'an y'a sɔrɔ fɛnɛ alhamdulilah an b'a kɛ sunkalo musaka ye
o kɔni ye jada ye san o san a bɛ na ni malo ye bɛɛ b'a dɔn fantan ni faama bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ bɛ dugawu k'a ye nisɔndiya d'a don ala ka sini kɛnɛya d'a ma an bɛ dugawu k'o la ala ka si caman d'a ma ani kɛnɛya. An ka foli bɛ karamɔgɔ ye ni maa min ko n bɛ n ka dugu fɛ o bɛ kɛ walidugu fɛ o nin ye diɲɛ san o san ye walahi an ka foli bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye yarabi a ma ala k'a kɛ hinɛ ye a ka furu ma. Fɛn min ye Tamani Hayidarala duba ye olu kɔni y'u ka nimisiwasaw jira ka sangani u fa an'u karamɔgɔ an'u ɲɛ jɔyɔrɔ ka nin waliya in ye o min ye hinɛ ka ɲɛsin Tamani ka den bɛɛ lajɛlen ma. An fa ni an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ ale bɛ nin dɛmɛ min kɛ ka se Tamanikaw ma vraiment nisɔndiya min b'an na hakɛ foyi de t'a la dɔrɔn ka Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ka kalifa ala ma ka ala min ti kalifa tiɲɛ a bɛ ka nin min kɛ a bɛ nafa min ɲɛ Tamaniya ni Tamanikaw y'o da don a la hakɛ foyi de t'a la o la an nisɔndiyara n'a ye a bɛ bonya min kɛ ani bɛ du min lafiya ka se ka hali ka seli balo k'i bolo wallahi ala dɔrɔn de b'a dɔn hakɛ foyi t'a la. Maloko in diyara bɛɛ lajɛlen de gɛlɛya bɛ Mali la bi gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ bi gɛlɛya bɛ Tamani kɔnɔ bi an bɛɛ b'a dɔn maloko in diyara an yɛrɛ de a bonyana bɛɛ ma ala ka karamɔgɔ mɛn kɔrɔ ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka laban ɲuman d'a ma. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ la ni nin balo ninnu o min tun bɛ tali kɛ malobɔrɔw tulubidɔnw fo ka taa se sukɔrɔw ma o dili ye Tamanikaw ma. An ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Ameriki ni Iran jamana cɛ kɛlɛ nazarala jamana dɔ n'o ye Espagne ye o y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana daga yɔrɔ min bɛ Espagne dugukolo kan Ameriki jamana pankurun tɛ wuli k'a bɛ taa Iran jamana bu a barata nazarala jamana damadɔw Faransi Allemagne ani Angleterre olu y'a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka don kɛlɛ lɔ hali n'u m'u ɲɛsin bundeli ma u b'a fɛ k'a ye arabula jamanaw dafɛ ni mugu kɛra filifɛn ye arabula jamanaw ka se k'o kunbɛn nka Espagne jamana y'i cɛ ka bɔ nazarala jamana saba ninnu kɔrɔ n'o ye Allemagne ni Faransi ni Angleterre ye Espagne kaw ka minisiri ɲɛma n'o ye Pedro Sanchez ye maa min na ni nazarala jamanaw i n'a fɔ Faransi ni Allemagne ni Angleterre bɛ ka jira k'a fɔ Iran jamana jagilen don Espagne minisiri ɲɛma Pedro Sanchez a ko Ameriki jamana ni Bani Israɛla jamana bɛ bundeli min na Iran jamana kɔnɔ k'a ka kan ka kɔn wa a jamana filaw de jagilen don ka sabu kɛ bolomada yɔrɔ foyi de tɛ kɛlɛ bi in na u bɛ se ka min lakale maa ye sariya nasira kɔni tɛ diɲɛ seleke naani binna k'u kan o si tɛ se ka jira u fɛ k'a fɔ kɛlɛ kɛ kun y'o ye Espagne jamana ma dan kɛlɛ in lagosili dama mɔ Ameriki jamana ni Bani Israɛla jamana bolo Ameriki jamana daga yɔrɔ min bɛ Espagne dugukolo kan Andalusi fan bɛɛlaw la Ameriki jamana tun b'a fɛ a ka kɛlɛkɛ pankuruw ka wuli ka taa bundeli kɛ Iran minisiri ɲɛma Espagne a y'a jira k'a fɔ a tɛ kɛ a ko tiɲɛ don Ameriki jamana daga yɔrɔ bɛ Espagne nka bɛnkan de bɛ Ameriki jamana ni Espagne jɛ o bɛnkan man ka sɔsɔ Ameriki jamana fɛ ko hali ni yɔrɔ in ye Ameriki jamana ta ye Espagne dugukolo kan Espagne jamana ta ye a ka dugukolo ye ɲinɛ man ka kɛ o kɔ surasiya daga yɔrɔ in yɛrɛ bɛ Rota ani Moronde Andalusi mara la Espagne kaw ka minisiri min fana ɲɛsin bɛ Espagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye José Manuel Alvarez ye Espagne jabaraninso ba la a y'a jira k'a fɔ Andalusi mara la Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ min bɛ yen Espagne dugukolo kan a ka baaraw kɛlen bɛ sariya dɔw de kɔnɔ ka sanga ni bɛnkan ye min bɛ Ameriki ni Espagne cɛ wa ale b'a fɛ k'a jɛya bɛɛ lajɛlen ye a tɛ sigi kuma min kan o de don Ameriki surasiya daga yɔrɔ in Espagne dugukolo kan pankurun tɛ wuli ye Ameriki jamana tɔgɔ la wa tɛna wuli fana Ameriki jamana tɔgɔ la ka taa Iran jamana bunde bawo bɛnkan tɛgɛnɔbilalen y'a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani sariya n'o ye Charte des Nations Unies ye o bɛnkan de bɛ labato surasiya daga yɔrɔ in fɛ min dun bɛ senna nin ye Ameriki jamana ni Bani Israɛla fɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies sariya Charte des Nations Unies sɔsɔn bɛ Flaigradar 24 o ye jɛkulu ye min ɲɛsin bɛ surasiya koɲɛw ma o y'a yira a ka kunnafoniw na k'a fɔ kɛlɛ daminɛ Ameriki ni Iran cɛ Ameriki jamana kɛlɛkɛ pankurun 15 de wulila
ka Espagne surasiya daga yɔrɔ in bila kɛlɛ daminɛ don n'o ye sibiri. The Guardian kunnafoni diso fana y'o sɛmɛndiya ko kɛlɛkɛpan nguru ndani duru minnu wulila Ameriki jamana tɔgɔ la Espagne surasiya daga yɔrɔ in na ko 7 ɲɔgɔn na jiginna Ameriki surasiya daga yɔrɔ la Allemagne dugukolo kan n'o ye base aérienne de Ramstein ko Allemagne ministre ɲɛma Keir Starmer a kun y'a jira k'a fɔ a tɛ jɛ ni Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ Allemagne dugukolo kan a labaarali ye Iran gɛlɛli la nka n'a kɛ ɲankuma siranna Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka gɛrɛndɛw ɲɛ ni ka segin a kɔ a seginna kɔ ni dalaka min ye o ye k'a fɔ Allemagne jamana jɛɲɔgɔn jamanaw arabula Iran jamana ka mugu fililen bɛ ka se olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna arabula kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Chypre Angleterre jamana surasiya daga yɔrɔ min bɛ yen ko Iran jamana mugu fililenw sera o ma ni se kɛra o ma a bɛ n'a fɔ se kɛra Allemagne jamana ma o kɛra Allemagne ministre ɲɛma ni dɔw ko chancelier Keir Starmer sɔnkun ye Ameriki jamana k'a ka surasiya daga yɔrɔ labaara Allemagne dugukolo kan ka Iran jamana kɛlɛ. Faransi jamana fanga ɲini dɔ ko UPR a ɲɛmaaba François Asselineau a ye laseli kɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Facebook k'a fɔ nazarala kunnafoni disoba min n'a sɛbɛkɔrɔ lamɛn bɛ ni maa caman bolo ma da yɔrɔ don ka sabu k'a ka kunnafoni di cogo ye ko agence Reuters ko n'ale filɛ nin ye kunnafoni dɔ di kunnafoni min b'a jira k'a fɔ bi Ameriki jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Donald Trump a dusukun kaminen don k'a ye k'a fɔ kɛlɛ bɛ ka taa k'a bolo da ani Iran jamana cɛ bawo kɛlɛ in ma labɛn a fɛ yan'a k'a kɛ. François Asselineau Faransigaw ka fanga ɲini dɔ UPR ɲɛma a ko agence Reuters kunnafoni diso ka fɔ la Ameriki jamana mugu filita min ni a bɛ sɛbɛkɔrɔ majamu u fɛ ko missile Tomahawk ko kɛlɛ daminɛ ani Iran jamana cɛ k'a y'o 4 de fili o missile Tomahawk mugu filita 4 min filila Ameriki jamana fɛ ani Iran cɛ kɛlɛ lɔ ko bɛ bɛn Ameriki jamana ka mugu filita Tomahawk a san 5 maralen hakɛ de ma ko Reuters kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ Donald Trump a yɛrɛ kɛlen k'a ye k'a fɔ a ti mɛn bilen mugu filita missile o ndanya bi sɔn ka minɛ kɛlɛ in nɔ Iran jamana kunbɛli bi sɔn ka wɛlɛya bolo o la ko Trump sina k'i ɲɛsin a fadenkɛ ma a fɔra min kɔ fanga nɔ n'o ye Joe Biden ye k'o ka fanga ka kolobo kalaba ko de kɛtɔ filɛ nin ye ka Ameriki jamana se kungo ma ko Joe Biden ka fanga kɔnɔ a y'i ta nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw fɛ ni ka taa u ka mugu filita Tomahawk latiɲɛ Ukraine jamana kɛlɛ lɔ o ni Russie jamana cɛ. François Asselineau Faransikaw ka fanga ɲini dɔ UPR ɲɛma a ko Reuters kunnafoni diso ka fɔ la Donald Trump kɛn bɛ ka wele bila juma marisi kalo tile 6 sini Ameriki jamana maramafɛn dilayɔrɔ cakɛdabaw ma i n'a fɔ Lockheed Martin, Raytheon ani maramafɛn dila cakɛdaba wɛrɛw dɔ bɛ se ka fara mugu filita missile Tomahawk dilata hakɛ kan saa kɔnɔ 1000 ka se ka dila. Hali bi Faransikaw ka fanga ɲini dɔ UPR ɲɛma François Asselineau a kɛtɔ ka agence Reuters kunnafoni diso ka kuma lase bɔlɔlɔ kan ko Donald Trump ka surasiya ministre ye a jira k'a fɔ nafolo min bɛna bɔ Ameriki jamana fɛ ka bila surasiya ka bolo kan saa kɔnɔ dollar wari miliyari 50 don jango mugu filita missile Tomahawk caman bɛ se ka dilan ka bila Ameriki jamana bolokɔrɔ joona. Faransikaw ka fanga ɲini dɔ UPR ɲɛma François Asselineau a ko kɛlɛ in yɛrɛ ni kɛli kuma kan wa mɛnna ka fɔ fana a ŋaniya bɛ Ameriki jamana ɲɛmaw la ko f'a ka kɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman nka ka fɔ la kɛlɛ in ma labɛn a kɛmɛ kɛlɛkolo ye Ameriki bolo. A ko ale ka laseli tɛmɛnenw na a y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ye fili juguba min kɛ kɛlɛ in nɔ o ye Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei faali ye ko Ameriki jamana ma hakili jagabɔ kɛ a ka yana k'a kɛ bawo a kɛra sababu ye ka Ayatollah Ali Khamenei kɛ seyidu su ye hali n'a ma k'a ye silama bɛɛ bolo minnu bɛ diinɛ bolo fara siya kɔni nka olu bɛɛ lajɛlen bolo Ayatollah Ali Khamenei kɛra seyidu su ye ka daminɛ Yemen
siyaw la ka taa se Azerbaijan siyaw mo Liban jamana siyaw ani Bahrain siyaw ni Donald Trump kun hakili la k'a fɔ a na kɛ sababu ye ka Iran fanga bi Ayatollah Ali Khamenei fali a fɛ a ye ne kura fiyɛ Iran jamana la Donald Trump ye fili wɛrɛ min fɛnɛ kɛ a ka fɔ la k'i kɛ nin na ɲɔna kɛlɛkɛ ka sɔrɔ i ma jateminɛ kɛ i ka mugu fili ta jatew kan i bɛ se ka hakɛ min kɛ k'u fili ani i kan ka minnu dilan k'i to k'u fili jango a dɛsɛ ka n'i minɛ hakili jagabɔ ma kɛ o min ka Donald Trump fɛ k'o kɛra fili juguba y'a fɛ fana a ko dakuru ɲɛ kelen Amérique jamana ni Bani Israël ka Iran jamana kɛlɛli a ma kɛ ko dɔ kɔnɔ ko de y'a to u bɛ k'u dafara u yɛrɛ ka ni kumabaw ye kunnafoni di kɛnɛw kan k'u bi tiɲɛ dogo cogo ɲini jamanadenw na Amérique jamana kɔnɔ ko Amérique jamana ɲɛma Donald Trump a dɔn bɛ ni dusubila hakili ɲɛfɛ min ye k'a ye kɛlɛ in kɛ n'o de ye a dun bɛ k'a kɛ ani maa min jɛ n'o ye Iran ye maa ɲɛmaw de bɛ Iran jamana bolo a surasiya ɲɛmayaso la minnu bi mɛn hakili jagabaw la siɲɛ 4 siɲɛ 5 i b'a sɔrɔ u kɛmɛ k'o danfara don u ni Bani Israël ni Amérique jamana ɲɛmaw cɛ surasiya nasara fɛ jango jamanadenw don jamana min ye jamana kɔrɔba ye diɲɛ dɔfɔ la ni dɔw ko tariku bi m'u bila mara la kabini don min na b'u wele ko Persiw masayabaw de ye ɲɔgɔn valen Irankaw fɛ yen François Asselineau ko ni maa min t'a dɔn diɲɛ setigibaw ɲajɛ fɛn min ka di u ye n'u k'a ma ko jeu d'échec anw bɛ se k'o dɔn yan ni damunbɔ ye wali kelen bamaana i n'a fɔ nberibɔ n'a ɲɔgɔnna ko maa min ye jeu d'échec yɛrɛ sigi sen kan ko ɲinɛ kana kɛ o kɔ k'a fɔ Iran jamana de kɛra sigibaa ye sen kan o jeu d'échec o min y'o ye mɔɔw ka kɛ u ɲajɛla ye jango setigibaw a dabɔkun de ye ka fɛɛrɛw ɲini fɛɛrɛw minnu bɛ se k'a to i b'i kɛlɛ ɲɔ babali wali kelen i b'i jugu babali ko jeu d'échec in lasulu ye Iran jamana de ye Iran jamana ka se ka dangari Amérique jamana kɛlɛ labɛnw na arabula kɔnɔ na a bɛ fiɲɛw de ko fɔ Amérique jamana ka kɛlɛ labɛnw nɔ kɛlɛ ko ɲɛdɔn b'an ŋana dɔ ka fɔ la a ko Amérique jamana kun kɛn bɛ ka labɛnba minnu kɛ arabu jamanaw nɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minnu bɛ wele ko radaru k'i to dugumɔ ka sanfɛla bɛɛ lajɛlen dɔn foyi tɛ se ka bala i la dangakari o la Iran jamana fɛ degunba don Amérique jamana mɔ k'a sabu kɛ o radar ninnu minnu y'o ye u jɔyɔrɔ kun ka bon Amérique jamana bolo a ka surasiya dagayɔrɔw la arabula jamanaw nɔ Yuri Kanutov surasiya ɲɛdɔn man kana don dɔfɔ ɲɛdɔnba don sanfɛ kɛlɛ fɛnɛ nasira ɲɛdɔn man kana don a y'o kunnafoni di ani resila kunnafoni di so Sputnik cɛ a ko jaw minnu yera Amérique jamana ka sanfɛfɛ kunbɛlanw jɛnen n'o ye radaruw ye Iran jamana ka bundeli fɛ Amérique jamana surasiya dagayɔrɔ caman na arabula kɔnɔ na a bɛ sanfɛfɛ kunbɛla ninnu ka dɛsɛ de fɔ missile patriotiw ani système de défense tahadiw u ma se cogo si la ka Amérique jamana surasiya dagayɔrɔ ninnu lakana arabula kɔnɔ na Yuri Kanutov ka fɔ la a ko ale bolo Iran jamana bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi a n'a ka fɛɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na n'u ko ma ko guerre d'usure Iran jamana a bɛ ka fɛrɛ Amérique jamana ni Bani Israël mɔ ni siraw minnu ye u filɛ a ka mugu filita kɔrɔw a n'a ka drone dilalen kɔrɔw ka filili daminɛ n'olu ye Amérique jamana ni Bani Israël sanfɛfɛn kunbɛlanw kan k'olu latiɲɛ u la a bɛ sɔrɔ ka na bɔ a da fɛ dronew minnu fɛnɛ dilala n'olu tɛ kɔrɔlenw ye ani misiriw minnu dilala n'olu fɛnɛ tɛ kɔrɔlenw ye camancɛ taw k'olu fɛnɛ fili Amérique ni Bani Israël sanfɛfɛn kunbɛlanw kan n'u mɛnna ka olu kunbɛn u laban ka kunbɛtaw bi dɔgɔya sabanan a ka missile filita min bɛ wele ko missile Fatah Amérique jamana ni Bani Israël ka sanfɛfɛn kunbɛlaw nsɛgɛnnen ni mugu filita missile Fatah nana u tɛ se k'olu kunbɛn Yuri Kanutov a ko tiɲɛ don Amérique jamana ka sanfɛfɛn kunbɛla ninnu u bɛ se ka to baara la nka kisɛw minnu kan ka ye u la k'u dɛmɛ ka wuli sanfɛfɛn nɔfɛ ka taa tiɲɛ
o laba dɛsɛ b'u minɛ n'o dun kɛra o ye fini ka ne ye da ka labila Iran jamana bolo misiriw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ Ameriki jamana sɔrɔsiya daga yɔrɔw la ani Bani Israila kɔnɔ o kuma kelen fɛnɛ na Californie marabolo ɲɛmaa gouverneur Gavin Newsom ale ye kuma ta ka jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ani Bani Israila minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu ale tɛ jɛn n'u ka nin kɛlɛ in bi nin ye a ko min don yɔrɔ ma se ka sɔrɔ ale hakili la Ameriki jamana ni Bani Israila bɛ se k'u t'u yɛrɛ mɔ cogo di ka mugu fili Iran jamana lɔgɔliso kan den da ninnu bɛ lɔgɔliso min kɔnɔ musomanin 100 kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na ko jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye Ameriki jamana yɛrɛ surasi dɔ o tɔɔrɔlen Donald Trump ka fanga kɔrɔ a y'i bila a ka surasiya fini na tuma min na ni Ameriki jamana maa ɲɛmaaw bɛ sanfɛ wasabulon ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ Sena k'u bɛ ɲɛfɔli kɛ kɛlɛ binkun na Iran jamana kan Ameriki jamana surasikɛ in sina ka don ni ka bololi daminɛ Sena wasabulon kɔnɔ k'a fɔ Donald Trump i n'i ka fanga n'a tɛ min don a k'o dɔn a nege tɛ Ameriki jamana den si la ka kɛlɛ kɛ Bani Israila tɔgɔ la a bɛ ka bolo k'o fɔ anglɛkan la polisiw fara bɛ ɲɔgɔn kan ka jɛ a la k'u b'a kɛ woropanya ye ka bɔ n'a ye u dɛsɛ mɛ a la u bɛ k'u ta na ka dɛsɛ kolokoto u bɛ ka ɲɔgɔn bi papi ka taa da yanfa fɛ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ ja la cogo min Irisila minisiri min ɲɛsin bɛ Irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma Sergei Lavrov laseli dɔ senfɛ ani diɲɛ seleke naani lasigidenw cɛ Irisila faaba la Moscou a y'a yira k'a fɔ nazarala jamanaw Ameriki jamana u ɲɛkun na bɛ ka labɛn min bila sen kan o ye ka arabula jamanaw fara k'u kun kari ɲɔgɔn na fana jango u bɛ se ka fɛrɛ u ma u k'o ma ko la politique de diviser pour régner Sergei Lavrov Irisila minisiri a ko ni mɔɔw ta kalama juin kalo tɛmɛnen mugu mankan bɛ da tuma min Bani Israila ni Iran cɛ Ameriki jamana ni Iran jamana kun bɛ ɲini ka ɲɔgɔn faamu sigi ka fɔ la ko nka olu yɛrɛ ye min ye ko in nɔ dɛ o ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ ne filɛ nin ye Iran jamana ka Ameriki ni Bani Israila fɛ a dabɔkun de ye ka fɔ ɲɔgɔn kɔ don arabula kɔnɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya arabuw ni Iran jamana cɛ ko fɛn jumɛn b'o sɛmɛndiya lɔgɔlidenw faali min kɛra Iran jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ Ameriki jamana ka mugu fililen ye o jamana kelen tɛ arabula jamanaw nɔ min ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ nin wale in kɛra a bɛ kɔn a man ka kɛ ko kumana k'a dabɔ bɛ a kamɔden ka na ni farafarali ye Iran jamana n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ n'o ye arabuw ye kɔnɔ in na ye ɔ Iran yɛrɛ sa a kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution iranienne o y'a yira k'a fɔ a ka mugu filita min n'a tun bɛ gundo la a bolo min sɛbɛkɔrɔ labaara bɛ Iran fɛ ko missile sophistiqué super lourd n'a tɔgɔ ye ko Khorram Shahar 4 k'o donna dɔrɔ kɛlɛ in nɔ mugu filita in Khorram Shahar 4 mugu filita ɲɛdɔmanganaw ye a jira k'a fɔ a fililen bɛ se ka kilomɛtɛrɛ 2000 boli a bɛ mugu donni hakɛ min da tɔni 1 ani ɲari wa a bɛ yɔrɔ min suma a t'o bon k'o jɛ Iran kɛlɛbolo gardien de la révolution iranienne a y'a yira fana k'a fɔ Ameriki jamana tajidoni nguru dɔ kun bɛ pɛtɛ la arabula yanfa kwaji kanaw la k'u y'o bon k'o sɔrɔ taji tɛmɛnsiraba yɛrɛ min bɛ wele ko Detroit d'Ormuz sa diɲɛ sɔrɔ ko ɲɛdɔmanganaw ye a jira k'a fɔ tajidoni nguru dɛmɛni 100 sara la dɔ bɔra la ni 90 ye tajidoni nguru bɛɛ tɛ se k'i pɛtɛ kɔnɔ in nɔ bilen fo n'a bɔra tajidoni nguru na minnu b'u jagwɛlɛya ka bɔ kɔrɛ yanfa fɛ ka taa ni tilebi yanfa ye wa hali o kɛtɔ olu fɛ mansinmafɛn min bɛ tajidoni nguru la n'o bɛ kɛ sababu ye a ka lakodɔn mansinmafɛn wɛrɛ fɛ Iran jamana kɔnɔ transpondeur olu b'o fa di k'u yɛrɛ latunu pewu u ka se ka tɛmɛ i n'a fɔ dibi jate kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma ye taji yɛrɛ a bariko sɔngɔ dɔ farala o sɔngɔ kan bawo bariko bilama bɛ ka taa dollar wari 100 na Vladimir Putin ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ka fɔ la a ko tajiw minnu bɛ ka di Asie gun kan a tɛmɛna dollar wari 90 kan ka ban bariko la
taji siya min bɛ wele ko Brete Morban n'o ye taji 5 ye o bɛ dolari wari 96 la Kirill Dmitriev ka fɔ la n'o ye Vladimir Putin ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso pɛ ani cɛw ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna ma.